Bismillahirrahmanirrahim. Mbalma umbe fola ka ngal kele de ke neta jabi do a jabi bi soro aw bolo sanji bemi kle bemi ne ya kala internet kan maa dɔ ko ni ala sɔnna ko san b'a daminɛ sɔgɔmada na 9h la ka taa bila su na 9h la k'anw ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ. ale y'o fɔ Mali ko tɛ minnu dusukun na an ŋaniya ɲuman tɛ minnu na n'olu ka laɲini nka o y'a sɔrɔ min b'a fɔcogo dɔn a dusujɛlen bɛ min na o ye a ɲini daba masa fɛ. n'o ye an ka al-imam Mahmoud Diko ye. Ala ti bɔ tiɲɛ kɔ abada. O tuma mun nana kɛ san nana k'a ta su 9h la ka na bila dugujɛ 9h la a turula a kun kan. O kɛra cogo min na ala ka jɛ kɔnɔ laɲini tɔ bɛ na kɛ ten kelen kelen an kana kɛ kelen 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 a bɛɛ bɛ kɛ ten. n badenw jɛgɛ fanga ye ji ye aw de ye M5 fanga ye minnu sara ka bɔ an na ala k'u dayɔrɔ suma. minnu jogina o dɔw nana fara an ka wulada in na minnu b'u sen kan olu jɔlen filɛ an bɛ ɲɔgɔn fɛ fɔ an seyɔrɔ ni ala sɔnna. nka baara min bɛ M5 bolo ka kɛ jamana in kɔnɔ baara fitinin tɛ dɛ. munna M5 ko k'ale b'a fɔ ko dugumɛnɛ ka kini dabila o tɛ ko fitinin ye dɛ. dugumɛnɛ kɔni bɛ kini kɛ de wa n'a ye kini kɛ fana a daminɛ bɛ funu de. i b'o datugu cogo min na i bɛ o ɲɛɲini n'i t'a fɛ a k'i kin i b'a tereke dɔ wɛrɛ t'a la o kɔ. fanga min bɛ an kunna bi dugumɛnɛ gansan tɛ dɛ dugumɛnɛ sima don a bɛ dugu a bɛ sanfɛ. a dugumɛnɛ in a bɛ kini kɛ a tɛ se ka kini dabila wa ni fanga in a tɛ se ka sonyɛni dabila a tɛ se ka yuruguyurugu dabila a tɛ se ka ngɛnɛmugɛnni dabila a tɛ se ka dabiri dabila. o kama an y'a ɲini ko fanga in bi maa min bolo n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta ye a n'a ka fanga fi sabilillahi u ka taa. malidenw yafar'u ma a ka taa ani a kɔdaladenw
ani a bolominɛ denw an yafar'u ma min kɛra an na se o bɔ kɛ ka se n'u ɲuman ye. an y'o fɔ min kɛ k'u bɛ an lagosi ni kuma jɔlen t'i bolo ka se maa ma i b'i ko dɔ ɲini ka d'a la. an ka jamana kɔnɔ bi maa dɔw bɛ yen nafolo fɛn fɛn b'u bolo a bɛɛ bɛ taa don filɛlikɛbaw dɔnnikɛbaw la ko mun n'i ma minisiri sɔrɔ i tɛ k'a ka sagositala ye wa. filɛ ni kɛlɛman mana ci ɲɔgɔn na n'i y'a ye ninnu bɛ kuma na u kɛra minisiri de ye u bɔra minisiriya la o tɔɔrɔ b'olu la anw b'o faamu bari olu ka laɲini n'a fɔra k'u ka minisiriya sɔngɔ bɛ bɔ diɲɛ fɛn fɛn la ɲuman ni juguman na u b'o kɛ o kun yɛrɛ ko bɛɛ bɛ ten. n'o tɛ nin kuru in na bi maa kelen tɛ yen n'a fɔra min ye n'a taara fɔ IBK ye bi nin kɛ minisiri ye n'a kuma bɛ si. kuma filanan jumɛn b'u ayi a kana siran o la koyi nin ko in anw t'a tigi ye dɛ a tigiw filɛ siga t'o la. kuma filanan min b'u da ko politikimaaw t'an b'u dɔn jinɛmaaw kɔfɛ u bɛna Mali kɛ jinɛ jamana ye o tuma na Mali ye kafiri jamana de ye wa? Mali ye kafiri jamana de ye? kuma de t'u bolo ka fɔ n'o tɛ ka ko daminɛ fo k'a bila bi anw ma kuma fila fɔ an ko laïcité nka min ko kafiriya o ka taa ta kɛ. dugumɛnɛ kinda bɛ maa tɔɔrɔ cogo min na ni fanga in kɛn bɛ ka jamanadenw tɔɔrɔ ten kɔngɔ de bɛ wa minɔgɔ de bɛ wa kalanbaliya de bɛ yen wa bana de bɛ yen wa yuruguyurugu de bɛ yen wa fantanya de karabayalen don wa injustice de bɛ yen wa lakanabaliya de bɛ yen fo ka taa se Sumala Sise tunu ma wa i t'a dɔn min ka jugu ni min ye jamana kɔnɔ. u ka nin baara ninnu u ye nin jamanaba in Seku Umaru fɔ sisan fɛn bɛɛ b'anw ka jamana in kɔnɔ nka Mali tɛ fantan jamana ye u ka kɛwale u ye Mali fantanya ani fantan jamana o tɛ kelen ye. o kama an ka jamana kɔnɔ maakɔrɔba minnu sera sigi ye so olu bɔlen don ka na kɛnɛ kan u bi yan musow bi yan denmisɛnw bi yan an bɛ nin na Bamako yan a bɛ région kɔnɔ cogo min na a bɛ diaspora la ten tɔ k'a fɔ jɔnkala a ye taa an yafara aw ma nka an nana jaabi jumɛn sɔrɔ an ka laɲini na olu yɛrɛ ma se ka min dilan yan nɔ u taara dɛmɛbaaw ɲini kɔfɛ k'o kana malidenw ka kungo ɲɛnabɔ malidenw nɔ la jɔnkala nin jamanaba in nin danbe jamana in maaba minnu b'an ka dugukolo jukɔrɔ maaba minnu ye baara kɛ yan n'a fɔra ko nin ko fitinin a bɛ se ka dilan su ko ni dugujɛ cɛ diɲɛ de bɛ taa ta ka na ɲɛ dɔn aw na k'anw bila an malo kɛnɛ kan an t'a yafu ye. i bɛ bana min dɔn i b'o de furakɛ kɛ olu yɛrɛ nana ni fura min ye o ka jugu ni bana ye an yafara ma ka taa n'a ye. o m'u bɔ min kɛ u y'a tɔ kɛ mɔgɔ fa ye an ka jamana kɔnɔ yan minnu tora la ala k'u dayɔrɔ suma nka n'u ɲɛna ko a kɛra ten a banna ten u k'a dɔn ko hala ma daminɛ. muso dɔ ye foli kɛ a ko daminɛ na madame Jara Fatumata Danbele mɔgɔ bɛ CPI ko mɛn ale kɛra président danga ye san joli joli a b'a ɲɛdɔn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan a b'a bolo don nin baara in na fana an bɛ taa n'u ye CPI la. u ye maa minnu minɛ n'u bolo ko o minɛli bɛna anw papa u k'a dɔn u ye anw dusu ɲi u y'an dusu ɲi hali ni min tun bɛ bila o tɛ bila k'olu to bolo la.
sisan laban kɛra mun ye ngana bɛna ta ka se mɔgɔw ma gouvernement ko la u na dɔ kɛ o munumunu salo la u b'u yɛrɛ yen nɔ nka sisan n bɛna bɔ kuma na ala ka masaya kɔnɔ ne dan bɛ min na an ka laɲini ala b'a sabati an ka laɲini a ye sabati daminɛ kuma fɔra kuma daminɛ yen nɔ bi bi in na barika saba kan ka da M5 ye barika saba barika fɔlɔ ye mun ye min ka kan ka da M5 ye o ye sɛnɛkɛlaw ka kɔɔri sɔngɔ ye barika filanan jumɛn ka kan ka da M5 ye o ye lakɔlikaramɔgɔw ni min ka kan ye barika sabanan jumɛn ka kan ka da M5 ye o ye min layidu taara kiiritigɛlaw ye an m'a fu n'a man kan u bɛɛ n'a ka kan nka jɔn kunnandi sababu ɲuman o tuma na M5 bɛ nin min na a tɔ ye kelen dɔrɔn de ye baara tɔ ka lase minnu b'a kɛlɛ k'a tɔ to u ni ce u k'a to ten minnu sera minan kɔnɔ u k'a jigin a tabaa ɲumanw bɛ jamana kɔnɔ fo ka se a dan na IBK démission aw ni ce a kɔnɔ sallallahu alaihi wa sallam